Ouf. Est-ce que même là c'est la fouille en flabem là puis. On est grand sérieux programme data. Grand sœur. Naam. Abs ah. Arrête tout. Karamo. Kone. Ah, on est tata du kono. Aw. Et ne baro e be ci do labia. Ay nete foi la. Nete foi labia. Ay. Voilà parce que maye fura do bla kana. Aw. Ya famia. On kan to mine gar la minute na se ta flabela. Basta ne refa na kan ta fu dugun do la en fait. Kan ta fura do fana ko nyini na quoi. Donc akun kan ni na se rek mi se ta ma ko fura récupérer gar la bi. Problème foi ta la meta. Aw meta no fe. Mais fura kan ka to. Bon, on va nous recoller parce que après ok, dit là donc on a mis qu'à bombe du gana chama là pour que après ça ta oh il va y dire là pour que senga dada là donc a dit ja oframu kana na tiene mais caramo frote bashi foi ga mola ay foi ta là te foi ga mo shila oh bashi ta meta no fe a dit ja fura do ngana parce que do en tien ko flane abaro fura no soro ga gele e re bora mu ga senga mi ngana no fe c'est ça yora man no ne ma docteur bu tadi an yɛrɛ bɛ ɲɛɲini bɛɛ bɛ ɲɛɲini yɔrɔ donc a hakili to fura na kana to fura ŋa tiɲɛ quoi problème foyi t'a la me t'a nɔfɛ voilà donc voilà kɛmɛ kan ka sɔrɔ yan nɔ i b'o kɛ passer ayi karamɔgɔ n bɛ passer bɔ ka taa yanni gari cɛ ta e kan tɛ gari kura de ma i karamɔgɔ ala kɔni bɛna dɛsɛ o passer kɔnɔna sa ayi dɔnni b'a la walayi ayi tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ ka se k'e dɛmɛ mais ni yɛrɛ ni dépense misɛnnin kan ka ninnu kɛ n yɛrɛ sa karamɔgɔ o ma balima ye nkalon ayi mais i fana sa e b'o kɛ cogo e tɛ baara la o ayi ne tɛ baara la alhamdulilayi dɔnni minnu bɛ ne kun ne bɛ se k'e dɛmɛ n'o ye ka sɔrɔ ale ma fɛn fɔ a to n yɛrɛ bɛ taa minɛ n'o ye n y'a faamu awɔ n bɛ taa san Aïcha bɛ est-ce que a kun b'a fɔ k'a bɛ ne ka daraka ko ɲɛnabɔ n'a ma taa bitigi la a bɛ sɔrɔ gawuda la a tɛ ne kɔni sɔrɔ yan bilen awɔ n ta parce que kan teliya ka taa mobili kana taa kan to quoi i ma dɔn ko dun tɛ wele dunna n'i ye kanku kunnunama ye ka n'a bilama lajɛ walayi i kan ka da ala ko la ala ko tɛ nkalon koyi n'a fɔra kanku kun tɛ maga mais bi kanku fɛn bɛɛ ye mɔgɔ de a dumuni mɔgɔ a fini mɔgɔ a diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ye buna hadamadenw o de kama u bɛ kuma dɔ fɔ ko mɔgɔ tɛ taga mɔgɔ to yen diɲɛlatigɛ nin i bɛna mɔgɔ bolo i bɛ taa mɔgɔw bolo ne kɔni b'a dɔn n'a nɔgɔyara nin sen na kɔni walayi ne b'a dɔn camanba de bɛ bɔ kanku ka ko la parce que a t'a yɛrɛ ma n bɛ dugawu de kɛ ala ka kɛnɛya kɛ walayi don tɛ wele dun na an change ka taa fura minɛ Aïcha e bɔra e ɲini san k'i bɔra awɔ ne kun taara bitigi la munna ye ne kun taara dumuni dɔ de ɲini o awɔ taa dumuni kɛ e tɛ ka dumuni ya n'o kɔngɔ tɛ na o papa i t'i hakili sigi sa depuis nin ko in kɛra e bɛ tilenna kuma tilenna yala yala e tɛ ka se ka foyi k'i yɛrɛ hali dumuni ɲuman e tɛ ka se ka kɛ n'i sigi dumuni kunna lɔgɔmaya kelen lɔgɔmaya fila e bɛ wuli e ɲɛ t'a la fo k'i fasa dɔɔni i tɛ nin ko minɛ ni diɲɛ ma jɔlen sa ni e yɛrɛ bɛ nata e tɛ ka se ka nin ko ni ko ye e yɛrɛ sɔrɔ anw bɛ kɛ cogo di Aïcha e m'a faamuya de e bolo ko ne tɛ ka se k'a ko mais o si tɛ ne k'a ɲɛɲini dɔrɔn de i y'a faamuya kana jɔrɔ sa foyi tɛ yen walayi e yɛrɛ kɔni bɛ ka dumuni ko dɔn o tɛ bi ko i ma i tun bɛ forcer ka dumuni kɛ position dɔ la mais sisan o temps de tɛ yen nɔ quoi i y'a faamuya o ye tiɲɛ mais camanba de bɔra i ka dumuni fanga la n y'a faamu n bɛna dumuni kɛ walayi a bila i kunna ko foyi tɛ yen n bɛ ka solution ɲini walasa nin ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na e bɛ ka taa n bɛna taa n m'a f'i ɲɛna n bɛ taa dugu kɔnɔ ka taa ka n ka fura dɔ minɛ ka sɔrɔ ka n to yen ka taa baarayɔrɔ la ala ka segin ni wa i k'i hakili to i yɛrɛ la dɛ ala sɔnna a ma k'an bɛn awɔ oh là là a cɛnni yɛrɛ la kanku ka nin bana ko in bɛ ka ne jɔrɔ ko ne yɛrɛ kɔni ma nin kɛ dɔ wɛrɛ nin bɛ sɔrɔ ala la jarabi de pour que ka kanku pini n'a fɔra depuis Aïcha nana du kɔnɔ kanku ka ko bɛɛ yɛlɛmana ne kɔni nin y'o de o ale de y'o ye dɛ ala ka faro Aïcha la dɛ an ka ala ka Aïcha kɛ tan dɛ k'a kɛ tan tɔ dɛ n'a fɔra k'i yɛrɛ laban kɛ de an kɔni m'an jija an bɛ se ka min kɛ kɔni an b'o kɛ sinon tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ ka nin cɛya ta dɛ Buramuso ko in gɛlɛyara dɛ
mun de kɛra tuguni buramuso buramuso hali papa tɛ ka se ka dumuni kɛ i mana na dugu jɔla cogo cogo k'ale fara ne yɛrɛ kɔni a ko taara ka ne dɔn yɔrɔ da papa yɛrɛ bɛ ni kana farigan fɛnɛ fo k'a cɔlɔ buramuso dɛ e ni karamɔgɔ tɛ ɲɔgɔn dɔn hali k'an to village la ni problème kun nana du kɔnɔ ou ni degun kun nana du kɔnɔ bɛɛ karamɔgɔ ta ka boloya de a tɛ dumuni kɛ a tɛ foyi kɛ a tant que problème solution ma sɔrɔ a la karamɔgɔ tɛ foyi k'a yɛrɛ depuis bila ko tɛ o jogo bɛ karamɔgɔ la mais b'a dɔn e tɛ fɛn kalama a jogo la ni kanw ka fa sera ka kɛnɛya sisan wallahi karamɔgɔ bɛ fɛn dumuni tɛ dumuni yɛrɛ e k'i kɛ pewu an ka duwawu kɛ solution ma sɔrɔ falen ne doni ɲɔgɔrɔ pepewu n'a fɔra kangu manginɛ madinɛ fɛnɛ o bɛ ni kana farigan yɛrɛ fɛnɛ bolo da papa fɛnɛ mana fara o ko gɛlɛyalen sa buramuso a bɛ nɔgɔya ko e de tɛ karamɔgɔ dɔn hali san mugu de f'i ye karamɔgɔ comportement yɛrɛ de bɛ taa ni degun bɛ du kɔnɔ dɔrɔn karamɔgɔ yɛrɛ nogo bɛ minɛ ka siri ten a tɛ se ka foyi hali buru tana papa tɛ ka se ka ban buru tana a b'a dɔn o de don a tɛ se ka dumuni kɛ o a tant que ni solution ma sɔrɔ nin ko la karamɔgɔ tɛ dumuni kɛ a yɛrɛ tun ye ne bila ci dɔ la ne kan ka t'o la gare kura la ko ka taa kanw ka fura nɔfɛ n bɛ t'o nɔfɛ ka na an bɛn'o fura kɛ ni solution sɔrɔ la e bɛna t'o la awɔ n bɛ t'o la ka na e buramuso papa dun bɛ ka bɔ e fɛnɛ ne e bɛna bɔ ne kelen bɛ yen ɔ doso kɔnɔ kɛ i bɛ taa sugi i yɛrɛ da la don i ka da sigi ne tɛ mɛn o tɔgɔ de ka kanw to yan fɛ do bɛ yen n'i donna k'i ka da tugu da don i ka da i fɛ ne bɛ na sa ne tɛ mɛn kanw bɔra o fɛnɛ tɛ problème dɔ ye ka daba sɔgɔ n'i ye daba sɔgɔ i ka don k'i ka da tugu a tɛ se ka bɔ daba sɔgɔ i ka tile t'u bolo ne bɛ taa fɛɛrɛ kɛ o furako la ne tɛ mɛn yɛrɛ gari kura la an kɔrɔ yan dɔrɔn de i k'i yɛrɛ walawala n'aw yɛrɛ walawala ni ko bɛna kɛ ko wɛrɛ ye yan dɛ bɛɛ fari fagalen don ala la jarabi de don n'ala ye min kɛ dɔrɔn mɔgɔ si se t'a la mɔgɔ bɛ se ka ala jarakaya ka kɛ ta la mɔgɔ tɛ se k'o kɛ n buramuso ayi ko e yɛrɛ kuma bɛɛ e yɛrɛ bɛ ne ladi ne ka sabali e fana k'i walawala sa n bɛ na sisan ala ka segin amina Para. An kɛra to a dun kɛra cogo di A ma kɛ cogo la. I kelen sigilen bɛ yan dɛ Awɔ kɛ komi e to ka tɛmɛ yan nɔ donc ne ye n sigi ko n b'i makɔnɔ ne mago b'i la yɛrɛ. o ka di kɔni A ka di. an tɛ taa an ka sigiyɔrɔ dɔ la Ayi an ka kɛ yan nɔ an ma se an ka sigiyɔrɔ la. a kibaruya jumɛn bɛ Para ne ko e ma wari foyi ye kangu kɔ wa. wari ye kangu kɔ Wari ye kangu. non ne ma wari foyi ye kangu kɔ E ma wari foyi ye so kɔnɔ. mɔgɔ ɲɛ tɛ taa kangu ka wari kama cogo di tan An kun bɛ pari dɔ de la quoi. e pari wa Awɔ mais a kun tɛ fɛ e ka bɔ a kalama. mun ne kangari na sugu bɛɛ da nin ye pari la O de la a kun b'a dogo i la de a kun tɛ fɛ e ka bɔ a kalama. a ko kɛra cogo di Donc an kun bɛ pari dɔ de la quoi. Donc ale de ye pari la chef de ye. I y'a faamu. Donc ne kɔni ne jɛra n ta kɔ. I y'a faamu an jama ka ca dɔɔni. Donc olu bɛ ka na ne ɲininkali kɛ k'olu mago bɛ olu ka wari la quoi. I y'a faamu. Kangu dun man kɛnɛ. Hali kɔsa in na ko ne ka kangu ka so yir'u la quoi. Parce que pari in bɛ kɛ ne fɛ yen. A to ka na ne fili k'a kɛ. I y'a faamu. donc ne y'a faamu olu ni kangu yɛrɛ bɛ jɛ la olu tɛ kangu ka so yɔrɔ dɔn A y'u ta yɔrɔ dɔn. Kangu kun tɛ sɔn an ka taga yen. a kun tɛ sɔn mɔgɔ ka so yɔrɔ dɔn mun de bɛ yen nɔ sisan ne fɛ k'o de dɔn sisan Ko ka u ka wari sara de. k'u ka wari sara donc n'i y'a faamuya a kun bɛ pari min na o pari kangu de tun b'o pari ɲɛmɔgɔ Voilà. donc wari bɛɛ tun bɛ mara ale de bolo Voilà. Allahu akbar o ye joli 52. wa joli 52. Allahu akbar wa 52 ne ni wari yɛrɛ yeli cɛ kangu bolo wallahi ne t'a kun ka dɔn yɛrɛ A wari dun bɛ kangu bolo dɛ parce que u bɛ ka gan kɔ ko ka wari ko u tɛ to k'u ka wari jan de ko k'a sara kangu dun filɛ nin a man kɛ hali o don k'u b'a datugu kasi la sisan ne ye nin faamu e bɛ fɛ ko ka kɛ cogo di de sisan barisa tiɲɛ la ne tɛ wallahi ne tɛ kangu wari yɔrɔ dɔ kangu ne bɛ fɛ wari ka sara olu ta ka sara ne ta kɔni problème t'a la ne ta to yen nɔ donc n'i y'a faamu e fɛ ne yɛrɛ ka solution ɲini k'a sara quoi sinon n'i ma kɛ tan a ma nɔgɔn dɛ n y'a faamu ko ne b'i ka yɔrɔ dɔn ka ban awɔ n bɛ tila ka tɛmɛ e fɛ n'a ko kɛra cogoya min na i y'a faamu n bɛ taa lajɛ n'a sɔrɔ n ye wari ɲɛ kangu kɔ quoi i m'a fɔ ko 52 awɔ 52 de baasi t'a la n y'a faamu k'an bɛn awɔ ko n k'a kɛ tantɔ de o ma ne ye dangaden de ye ne bɛ nin 52 min na ani cɛ ka wari bɛɛ sara n yɛrɛ b'a fɔ kɛ
Ni ma kɛ tantɔ a bɛ ɲɛ tantɔ ne b'a dɔn karamɔgɔ ye cɛ mun ye parce que malo ma d'a ye a bɛ wari in sara kankun m'a fɔ ko fa de b'a la fa t'a la ŋana de b'a la a m'a fɔ k'ale ye kalamantiya ye ne ta ka jugu n'a ta ye a bɛ nin ko Ma do i be so kono ite bo kene ma Dina ne ka miri jeni la jena tika ko ka cha wa to suro ne anda ka miri ne aye ka fo na fa foite juguya la adama denga sabali le nyonte wa miri de be nyoke gule juguya fleni I mana juguya ke chugo abe sare ko la Dina kana so juguya ma de yame nye de fo mo ka fo ko ne kamun de ni ya famia ne re ko ne ti se juguya la juguya man ne parce mo ko jugu wallahi mo ko jugu iba to no soro wa ni ma to no soro jengo nan iba to no soro lahara ni sara adamadi mana juguya ke mo kono asebene no kurane kono asebene no kurane kono adamadi ni ya juguya ke ko jugu mo ko ni funga hake ka boye no fe ni sara ala bi do aka jahannama de kono ete arjini ala kasa sumsum mate ka yinyena Chena. Dina kana so kele mare Nyame. ya famia bela jelin bunye ika Aisha bunye ika Absa bunye ika karamuko bunye fai yami Abu nyame. ni anga kuma mo jare ame do di kala ka bedem Amina Rabbi. Allah kan nge ma no galen koy. Ma no goyara. ma wa amu go fla de bia bala ko ma be mi inde sigile ya ma wa munini Dina sabali samu go sabali bia ma be mi ene ma yo ma fle ma Dina ma fle ni amne kana ta ga bine Ma isi. ay ni ta ma ko ma fle ni Ma awo nyame no. Awanga si. sida da be tika kono mo ko ba tika kono ma iba ke ta ga ko ne ba fiya na sina fiya be tigala ma ala je mala ja ka be ma wona jamme mana yala da be ma be kaslango nige Dina be yala ni Allah Dina be yala la ko Allah ma planie ma biju wa ma dismaga go tena boy Dina ma be kasila mana ma wuli dia awo mina mi ta wule gan efta wuli kana lele fataka yibolo de dena lela lele ajaga jigi fe fa de halala kana fo ire Kuyate. kana fo jabate nana mun ya folo ka ke arma de mana bo da fe doro amire kele no ko wulu kolo de be sina janja sigida bela ha fo bala je yo fo hineta do magane kuyati oto kuyati we jene bari nana mun nyini ya ne jatu ka so e bina mun nyini ya nana mun nyini ne jatu ka so ne be bo kana deli ke fara bina delu ke nana mun nyini jatu ka ne mana deli ke Kuyate ay nana muna comme ne kuma ni fe ka sege ne na kuma i jatigi ke de ka bo andala wa comme ne kuma ni fe ka sege nana kuma i jatigi ne do no fla ne jatigi ke kuma fo ne nyana mi mata ne jimi sarafe yani ngase so wa so iga minon che ka ta note na bora mina enni ambe dukla ni nyonche Kuyate ne ma kuma Kuyate to isa tebe ka ta so Kuyate to kuma be Kuyate bina ne be bo kana deli ke
n'a fɔra ne ye jale e fana ne muso de ne de kan ka n'a ɲini mɛ kuma bɛɛ e de bɛna ɲini kare kɔrɔ e mun muso qualité ha e mun dusukasi muso ye jatigiw bɛ fɛn bɛɛ di an bɛ taa den ma so ne bɔtɔ e bɛna bɔ ni ne jatigikɛ kuma fɔ min ma diya ne ye bi Ami wallahi k'i ka minɛnw cɛ n'o tɛ an bɛ du tila 2 ye. Ella! Lavier! हाँ तनाशा Naya. Ami na sa bitile ga sukuru klancha sana diana. तनाशा ne wasa tankan gudala Ta te sima. Ate foi ga silen ra te foi ki. tanaisha ne wasa ran E ga sira. Akaya ngata mti bla dara. E ta san. aw Kai ga ta sukuru sana. Yana. E k'a lajɛ mɔgɔ silaba bɛ yaala la nka a bɛ tagama na ka sɔrɔ a salen don yɛrɛ n'a taara yan fɛ a bɛ na yan fɛ wa n'i y'a ɲininka a b'a fɔ k'ale salen tɛ Badna. Ta kɛra cogo di? Badna tɛ in jɔn cira ɲɔgɔn ma. I daji. I jɛ sa. Ta kɛra cogo di? Tonton Sufi maa ka ko de don. Maa tɛ ka nɔgɔya dɛ Tonton Sufi. Maa tɛ ka nɔgɔya hali dɔɔni. Dɔ bɛ ka fara a kan yɛrɛ yɛrɛ. Bana donni n'a bɔli tɛ kelen sa. Bana donni bɛ donni girinni ye mais a bɛ bɔli dɔɔni de. Walayi maa bonnen de don. Ko di? U y'a bonne. I tɛ denmisɛnnin kuma ye dɛ. I tɛ nin dabila jɔnni bɛna a bon? Tani Awusa. I tɛ nin dabila. E yɛrɛ m'a fɔ ko Tani. E mun de ye Awusa ye? Ne tanti. E mun de ye Ayisa ye? Ne ba. E mun de ye Kamu ye? Ne ba. Ɔ e ba bɛ se ka taa e ba bon cogo di? U tɛ bɛn so kɔnɔ. Tonton Sufi e yɛrɛ b'a dɔn n'u tɛ bɛn. Hali n'o tɛ bɛn cogo cogo ni fɛn fɛn jɔnni sɔrɔ i kan k'a da Ala de kun. Don o maa bɛ taa k'a fɔ ko Tani Ayisa ye subaga ye a ye subaga ye. Don o don a b'a fɔ ko subaga don. Ne dalen foyi tɛ nin ko in na ni Tani Ayisa nɔ tɛ nin ko ninnu na. Ne bɛ ɲininka o. Ayisa ye kalo joli kɛ bana? A ye san joli kɛ bana? A kɔni ka ca. A ka ca dɔɔni. E ko b'a dɔn k'o bɛ kɛnɛya? Ayi. Ɔ donc e bɛna fɔ k'e ba de y'o bon sa? O kɔni ye Ala ka kɛ de ye. O de ye Ala ka kɛ bon a bila i kun i ba fana ta ye Ala ka kɛ. Ayi fa kɔni t'o ye. Tileganfɛ dere ka fa kari i ba la. Ɔ tilegan dere fɛ Ayisa ɲɛ ma se yan. Ala m'o nɔgɔya. O Ala mun y'o nɔgɔya o Ala kelen de tila ka Kamu nɔgɔya. Wa a bila i kunna n'a sɔrɔ a b'i kunna ko Kamu de ye Ayisa baara. I fana b'a kunna k'a bila i kunna tugun Ayisa de ye Kamu baara. E Tonton Sufi. Ɔ donc i da jɔnni? Ayi. Ɔ yɔrɔ a ma baara. Yɔrɔ a bɛɛ ye Ala la bana ye kɔni. I dar'o la. Ayisa ta kun ye Ala la bana ye. Ne kɔni balila k'o ɲɛf'ele. Kamu dun? Ne balila k'o fɛnɛ k'ele fa kari. A bɛɛ ye Ala la bana de ye. Ne yɛrɛ n'i fa bɛ wuli ka jɔ bɛɛ la. Hali kunu anw bɔtɔla filɛ dɔ fɛ yen. Fura bɛ ɲini fan bɛɛ fɛ mais maa t'a dɔn fura min bɛna jaabi dɛ. An b'a dɔn a mana yala ka yala an s'a fura ma. Tiɲɛ. Cagɛra kunnadiya ye. Jani sera Kamu ɲɛ o b'a ɲɛma k'i ka na. Nin ye fura sɔrɔlen y'a la. N buramuso ka na. N bɛ nin bɛɛ ɲɛfɔ nin ɲɛna bi. Sinon Kamu m'an bɛɛ faga kelen kelen. Tonton Sufi e tɛ burusi kɔnɔnaw lajɛ. Hali a ti tile 2 bɔ ne n'i fa y'o kuma fɔ an bɛ ka dugutaga de kolokolo
a ko di dɔwɛrɛ walasa kanu bɛ se ka kɛnɛ cogo min na bana in kɛmɛ ka degun min d'an kan e ye dunan ye o den ye dunan ye o n'a ni kanu jɛra sɔnni e ka na an de m'a fura n'u ka bana m'an tɔɔrɔ ka se digiri ma mankan ye tɔɔrɔ ka se o digiri ma tiɲɛ don wolo tin ka bon i y'a mɛn i yɛrɛ kɛ pe i k'a bila i kunna ala bana don maa bana tɛ dɛ bi n'a ɲɛna n'i ko k'an ka taa kara fɛ yen n'i taara bɔ kara ka bi a tɛ fɔ mɔgɔ de b'a jɛ n'i ko Ayisa tɛ a tɛ fɔ mɔgɔ de b'a jɛ n'i ko kɛ yɛrɛ tɛ i b'a yɛrɛ mɔgɔ de b'a jɛ bɛɛ a k'a bila a kunna bɛɛ de ye kelen i ka sabali dɛ wa ne ma kan k'i ye kote wɛrɛ kɛ e kan ka jɔrɔ min kɛ Ayisa ka bana e man kan k'o kɛ kanu ka bana sabula Ayisa de ye ba ye Ayisa de ye ba ye ka su fara tile kan Ayisa de ye ba ye i y'a mɛn a bila i kunna e ba man kɛnɛ dɛ nka e ba ka kɛnɛ n'Ayisa bɛ yen o t'e ba ye ale ma jɔ e ba jigiya kɔrɔ foyi i y'a mɛn n nana i kasitɔ la wa bere kuma min bɛ k'a b'i da sabula kuma ɲɛnama tɛ dɛ i y'a mɛn o de kun don tɔnɔ Sufi i kana fɔ ba ɲɛna ko ne kun bɛ y'a mɛn ayiwa Madina e fa mana bɛ k'e bɔra ye ko ba ye karamɔgɔ an ce baara yɔrɔ baasi foyi tɛ yen kɔri baasi nse nin ne natɔ ne kun taara min i kun ye ne bila ka taa fura min minɛ kɛ k'an ka fura o tuma ɲɛnabɔ de halisa ayi karamɔgɔ ne ye n wele ka segin e ka nimero bɛ répondeur kan ne ka telefɔni sara e nana ka minɛntigi ka nimero di ne ma fo ala de y'a kɛ m'a ka appel donna ne kunna directement o ka sɔrɔ ka nimero di ne ma yɔrɔ bɛɛ kun feere kelen ne yɛrɛ kun tɛ n don yɔrɔ ni bɔ yɔrɔ dɔn n jo t'a la o dɔrɔn de ne ma sinon foyi o moto ko in bɛ ala jumɛn grand sœur karamɔgɔ ne kɔni taara moto lajɛ pour que n ka teliya de o grand sœur e yɛrɛ kɔni b'a dɔn circulation ɲagaminen don surtout nin fête ɲɛkɔrɔla ninnu na wa karamɔgɔ e kun bɛ ka ɲina k'a fɔ ko ne bɛ yen fɛ wagati min na i burankɛ kɔrɔ nin fɛ moto kun bɛ ne bolo koyi e ɲinana o quoi mɔgɔ ye moto boli fɔ ne yan hali ma s'u ma o bɛ s'i ma o ye temps ye dɛ n'i ɲuman bɔra k'i ɲuman don i bɛ ala fo k'a barika da sinon circulation nin kɔni ma nɔgɔ dɛ karamɔgɔ a tigi bɛ na a nɔfɛ yan awɔ a bɛ na ou ne yɛrɛ lafiyara n bɛ tila ka taa n'a ye merci koyi Kara ne yɛrɛ t'a dɔn e y'a to dun ta bɔnna cogo o cogo kana fɛlɛ bɛɛ kɛ kana to nin kelen ka bɔn dɛ Sufi m'a kɛ cogo di e yɛrɛ kɔni b'a dɔn a wagati ne kelen dɔrɔn de tun bɛ yen nɔ ko Ayisa ninnu nana ne dɛmɛ ani grand sœur ja olu yɛrɛ bɛ ka siran a hinɛ bɛ olu la n ka min banba i b'a est ce que i b'a dɔn k'a ye ne kin yɛrɛ k'e kin wa min bolo don a da kɔnɔ pour que a ka se ka furaji min a ye kin dɔ da ne k'a wagati n bolo kunkolo bɛ latigɛ e yɛrɛ b'a dɔn fura in sɔrɔ man di an yɛrɛ kunna a sera k'a d'a ma siɲɛ filanan a b'a di ko kelen ni kɔni bana dɔrɔn o y'a bannen de ni ala sɔnna ma mais tubabu fura ninnu e tɛ k'olu utiliser olu bɛ ka utiliser i b'a dɔn n'an y'olu d'a ma a b'a minɛ k'a fari sumaya a b'i n'a fɔ hakili bɛ na dɔɔnin quoi mais ni fura ni effet banna dɔrɔn a bɛ wuli tuguni Sufi ben fa yɛrɛ kun ye walasa i fari ka faga de parce que a bɛ fanga mun ta ka fiɲɛ mun ta dɛ donc fura in de b'a la minɛ k'a dolo kari i b'a sɔrɔ a bɛ se k'a fɔnɔ waati dɔ a bɛ se ka kɛ daji kanw yɛrɛ bɛ bɔ i continue k'a don a bɛ ɲɛ ayi Sufi a ma jɔ cogo ni bɛ k'an débrouiller o don fura dɔ yɛrɛ komi bɛrɛ de fana tɛ quoi i b'a dɔn e y'a cɛ ka fura a man ca quoi sisan a ye mun di laban in na an bɛ fɛlɛ bɛ kana di kan to n'i kɔni ye nin di kan to ne b'a dɔn maa min na dusu ka bon n'a fɔra ko fɔlɔ tiɲɛna filanan ka tila ka tiɲɛ wala o y'a ko bannen o y'an bɛɛ mago salen n'a dun bana k'a di an kɔni ne kɔni fɛ ne jigi b'a ka fura kan dɛ ne jigi b'a ka fura yɛrɛ de kan mais Sufi i b'a dɔn ko tiɲɛ la ko in kɛlen don ka ne kamana gan yɛrɛ da kana o bɛ kamana gan cogo di an b'a dɔn ko Ayisa ta bɛ ban ayi banni yɛrɛ tɛ o mun sera ka fa don kankun na tantɔ directement kɛ cɔni k'a fɔ mun sera ka fa don kankun na mun sera ka fa don mun sera ka Ayisa ɲɛ seegin Sufi nin kɔrɔ ko dɔ bɛ ne fɛ yen nɔ nin tɛ se ka kɛ o ko de la ka ban maa min ɲɛ ma deli ka fiyɛ foyi ma deli ka kɛ min na o ɲɛ ka fiyɛ tilegan dere fana k'an sigilen to kuma la dɔrɔn fa ka wuli dɔ la e bɛ ɲinɛ don min na ne y'a fɛ k'i hakili to i ka du la n'i k'i ka du mara jateminɛ wa a bɛɛ kun de nin o mara kun tɛ ko ka dumuni di denbaya ma denbaya bɛ tilela daraka dun a bɛ tile fila a bɛ surafana dun o t'a bannen o e bɛ den ka lahala dɔn e bɛ muso fila ka lahala dɔn
e bi yɛrɛ ka lahalaya dɔn e k'i miiri e kun bɛ sanfɛ cogo min na ka na tila ka na kɛ duguma ta n'an bɛɛ kun ɲɛbɔ e fɛ ka baara tiɲɛ o cogo la baara tiɲɛni ma dan k'i sigi samara kɔnɔ o ka bɔ a la tuguni ne yɛrɛ man kan ka fɔ ne mun y'i teri ni maa kɛra yeko fila e bɛna kɛ yeko fila ye ka tila ka t'o la ka na muso tila i tila ka kɔɲɔmuso mun filɛ o tila ka siyɛn ka taa san joli kɛ o kɔfɛ tuguni muso fɔlɔ yɛrɛ tila fa tila ka don o la kara kan ka nin lajɛ dɛ non Sufi a bɛ n'a fɔ ko bɛ ne kɛ bɛ ne yɛrɛ de kɔ ne kɔni t'a dɔn min Sufi ne ma ni mɔgɔ jugu tɛ ne nɔfɛ mɔgɔ jugu t'i nɔfɛ e mais Sufi nin bɛ kɛ cogo di ayi mɔgɔ jugu foyi t'i nɔfɛ nin bɛɛ bɛ mara de kɔnɔna na a kɛra mɔgɔ jugu ye o a kɛra maa ɲuman ye o nin bɛɛ bɛ mara de kɔnɔna na i ka mara tile dɔrɔn n'i ye mara tile ko maradenw bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko maradenw bɛ ɲɔgɔn tin minɛ ko e yɛrɛ bɛ sigi waati dɔ du kɔnɔ ka baro tɔw fɛ dudenw waati bɛɛ tɛ se ka kɛ ko b'i ka fanga yira du kɔnɔ i b'i ɲɛ k'u dudenw kɔrɔ o tɛ se ka kɛ o waati dɔ la fo dudenw k'a fɔ karisa yɛrɛ kɔni ye yogoro ye dutigi yɛrɛ yogo f'a bɛ tigɛ ci ɲɔgɔn kɔ mais ni ko he k'a dɔn k'i kumana o la i b'a sɔrɔ gindo la ko caman bɛ se ka na fɔ e ɲɛna nka e mana wele e taara baro e nana dɔrɔn e donna e bɛ muso min fɛ dɔrɔn e b'o de fɛ yen ne kan ka taa dɔn fɛ e b'o fɛ yen du yɛrɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan baro yɛrɛ ta ka fɛɛrɛ waati dɔ la tiga bɛ yen Lipton bɛ yen te bɛ yen ninnu bɛɛ bila kɛ du kɛnɛ na a ka sigi a ka du télé bɛ filɛ a bɛ yɛlɛ o de a fɔ télé yɛrɛ fanga ka baro ta bi karisa du tɛ se ka mara tɛ se ka kɛ nin cogo la dɛ i kɔni bɛ fɛɛrɛ de kɛ n'a faamu non o kɔrɔ ko nin ko in na kɔni Sufi non ɲɛɲini mɛnɛ maa mɛlɛ e b'a dɔn ko maa dɔw bɛ yen diɲɛ kɔnɔ o dusu kasilen o bɛ se ka kuma dɔw fɔ mais maa dɔw nisɔndiyalen bɛ taa gindo dɔw poyi fɔ foyi o ma sigi o b'a olu tɛ bɔ a kalama o bɛ sɔrɔ cogo di mara cogoya de kan ka yɛlɛma i fɛ mara bɛɛ tɛ kɛ ni wajibi ye Sufi i bɛ tiɲɛ nɔ walahi ne ma nimisa i ka teriya la nka ni Ala sɔnna ma i y'a fɔ cogoya min na mɛ ɲɛɲini kɛ N'Ala sɔnna i y'a faamuya Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura ye Sinaya. Donc aga blog kuna sisan I jonga ɲɛfɔ aga faamuya. Donc Sinaya ale ni fantaya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna I bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o ye aw ka numéro ye. A b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.